Ni 9 san 1068 ka na bila sisan na, kudeta kɛra, kudeta min ni ale ye dankari Modibo Keyita ka fanga na. San san caman o kɔfɛ, Modibo Keyita, an b'a jira k'a fɔ a ye san 8 de kɛ fanga na. O de hukumu kosɔn, an ka segin kɔ dɔɔnin ka taa Modibo Keyita minɛni, a kow kɛra cogoya min na a 19 novembre don sɔgɔma Bamakɔ kɔnɔ. Ali Kulubali, ale ka taa ni an ye o kɛnɛ kan. Novanburu kalo tile 19 san 2018, novanburu kalo tile 19 san 1968, o bi an hakili jigin fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'a a fɔlɔ yɛrɛ, n'u ye Modibo Keyita ye. O bi malidenw hakili jigin o la. A jirala k'a fɔ nin waati de, fɛn min ye Mali finitigi 14 bɔɲɔgɔnko ye, a jirala k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɔni kɛ yaasa ka se ka fɛn min ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ Modibo Keyita ka sɔrɔ ka a ka fanga kɔni daraki a la. A jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye nin maa kofɔlen ye, n'u ye Modibo Keyita ye, an ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ ni ale yɛrɛ kɛla Mali jamana ɲɛmaa ye san 1960 waati, a jirala k'a fɔ nin baara ninnu yɛrɛ bi labɛn fɛn min ye nin finitigi ninnu fɛ waati min, o y'a sɔrɔ fɛn min ye Modibo Keyita ye, a yɛrɛ tun bi senna yaala kɔni na fɛn min ye Mali yɛrɛ kɔnɔ, Mali togodaw fo ka taa se Mali bugudaw bɛɛ. A tun ye wulikajɔ kɛ yaasa ka taa bɔ fɛn min ye maliden minnu bɛ o yɔrɔw la ye. A jirala k'a fɔ fɛn min ye Modibo ye, a segintɔla ka na Bamakɔ, ani Bamakɔ tɔ yɛrɛ tun to bɛ fɛn min ye kilomɛtɛrɛ 15 bɔɲɔgɔnko ye, fɛn min ye finitigilaka dɔw kɔni taala a ka bolimafɛn kɔni lajɔ k'a jira k'a fɔ ko a maa ko fɔlɔ ni o y'an ka ɲɛmaa, jamana ɲɛmaa kɔrɔ Modibo Keyita ye, ko a ka a yɛrɛ bila fɛn min ye finitigiw sago kɔni na. O jirala k'a fɔ ko maa min ye o kuma fɔ sa o waati, o tun ye letina cɛkɔrɔ Bagayogo ye. O sɔrɔla fɛn min ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ Modibo Keyita ka sɔrɔ ka a minɛ k'a sɛnsɛn ka na n'a ye Bamakɔ. Fɛn min ye nɛgɛ kaɲɛ 11 tɛmɛlen ni miniti 30 bɔɲɔgɔnko ye, o sɔrɔla ka na n'a ye ka na a sigi k'a fɔ fɛn min ye Modibo Keyita, laɲini min b'i fɛ, fɛn min ye jamana maracogo min b'i bolo ni Mali kɔnɔ bi, fɛn min ye jamana maracogo min bɛ yen n'an b'a fɔ démocratie, o waati fɛn min ye Modibo Keyita ye, a jirala k'a fɔ ko socialisme de tun b'a bolo. An ka jamana walima fɛn min ye jamana ko bɛɛ lajɛlen ka to jamana ɲɛmaaw bolo, u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni larawe ani ka se ka maaw bɛɛ lajɛlen bila baara la, bɛɛ lajɛlen fana bɛ baara kɛ jamana ye, wa bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ i yɛrɛ ye. A jirala k'a fɔ ko a bɛ fɔ o de ma ko socialisme. Wa o tun ye laɲini kɛ Modibo Keyita ye k'a fɔ ko a ka o de bila. Wa fɛn min ye nin jamana ɲɛmaa kɔrɔ in ye, Modibo Keyita, ale ka hakililaw tun ye min ye, a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna se ka nin bila, ko barisa ko fɛn min ye jamana mara cogoya min filɛ nin ye, ale kelen ka hakilila tɛ, jamanadenw, malidenw de y'a jira k'a fɔ ko olu de bɛ nin jamana maracogo hakɛ in fɛ. Ni u b'a fɛ a ko ka dabila, u ka ɲɛsin jamanadenw ma ka olu ɲininka. Ni olu ye fɛn min fɔ, n'o kɛla min ye o waati, ale na sɔrɔ ka o kɔni fɛn min ye jamana maracogo in, ale la sɔrɔ k'i bolo sama ka bɔ o kɔni bolo, ko nka ni o ma kɛ, ale ye jamana ɲɛmaa ye, wa ale kɔni tɛna sɔn o ma fiyewu. O de kɔfɛ sa, fɛn min ye nin waati o denmisɛnninw, n'u o y'o sɔrɔsi denmisɛnninw ye, o y'a jira fana k'a fɔ ko ani nazara jamana minnu bi bolo di ɲɔgɔn ma na, fo ka taa se fɛn min ye Siniwa jamanaw ani fɛn min ye an b'a fɔ yɔrɔ min ma Azi maaw, ani olu minnu bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko a ka olu fana bila yaasa a ka yɛlɛma fan wɛrɛw fɛ. Wa fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye Modibo Keyita, a waati a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna se ka a kɔni ka baarakɛlaw ani minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ale tɛna se k'u janfa, wa ale tɛna bɔ u bolo fiyewu. N'ale kɔni ye jamana ɲɛmaa ye, ale ni olu kɔni na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa a jirala fana k'a fɔ maa min tun bɛ nin fanga jaso in yɛrɛ bɛɛ dugumana na, n'o tun y'u ka ɲɛmaa ye, a jirala k'a fɔ o waati o tun ye letina Musa Tarawele ye, ko ale de tun bɛ o waati la, n'a a yɛrɛ si tun bɛ t'i jɔ san 33 bɔɲɔgɔnko walima san 32 bɔɲɔgɔnko la a waati. Wa fɛn min ye nin Musa Tarawele ko fɔlen ye sa, ale sɔrɔla ka wuli ka ɲɛsin fɛn min ye Mali kunnafonidisoba ni u ye Mali arajoso, ka sɔrɔ ka wuli ka se o yɔrɔ la, ka sɔrɔ k'a fɔ maaw ɲɛna ko fɛn min ye yɛrɛmabila waati kɔni de sela Mali kɔnɔ. Maa maa tun bɛ yen ko i tɛ se ka fɛn min ye i yɛrɛ kɔni ka kumaw fɔ, i n'a fɔ ka kuma fɔ i da sago la cogoya min na, ani ka yala ka kow kɛ i sago la cogo min na, ko o kɔni ko o de bɛ senna sisan, barisa fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye, n'u ye Modibo Keyita ye, ko ale kɔni minɛna ka sababuya kɛ fɛn min ye a ye jamanadenw kɔni tɔɔrɔ a yɛrɛ ka kumaw fɔcogoya la. Wa a jirala fana k'a fɔ san 8 kɔfɛ, Modibo Keyita a ye jamana mara. O kɔfɛ, fɛn min ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni ye, finitigi kofɔlɔw, o y'a minɛ k'a sɔrɔ fɛn min ye Modibo Keyita ye, maa si ni ma bɔnɛ a la, wa joli ma bɔn. A jirala fana k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ sa, fɛn min ye Modibo Keyita ye, o sɔrɔla k'a minɛ ka sɔrɔ ka taa n'a ye Mali cɛncɛnfuga kan, ka taa a bila fɛn min ye kaso kɔnɔ. Wa a jirala fana k'a fɔ Modibo Keyita a taatɔ, fɛn min ye a nɔfɛmaw n'a y'a ka baarakɛla maa 40 fana, olu fana tagara ka sɔrɔ ka dɔw bila Kidali, ka taa dɔw bila fo Tawudeni. O de kɔfɛ sa, fɛn min ye finitigi minnu bɛ yen ni u ye nin fanga jaso in kɛ, olu sɔrɔla ka jɛkulu dɔ sigi, jɛkulu min ni u b'a wele ko Comité militaire de libération nationale. CMLN. O de kɔfɛ sa, u ye fɛn min ye jamanadenw fana sigi ka kuma, u b'a fɔ min ma ko référendum, ka se ka sigi ka kuma kɛ cogoya min na. O de kɔfɛ, a jirala fana k'a fɔ fɛn min ye min tun bɛ finitigiw bɛɛ ɲɛma, n'u ye général Musa Tarawele ye, o waati fɛn min ye lieutenant Musa Tarawele tun don, a jirala k'a fɔ ko ale sɔrɔla ka na fɛn min ye fanga kɔnɔna. O kɔfɛ sa, fɛn min ye san 1969, u ye sigikafɔ kɛ fɛn min ye Mali sariya kɔrɔ, ka sɔrɔ ka o bɛɛ lajɛlen kɔni fili ji la. O de kɔfɛ sa, u ni jamanadenw sigi ka sɔrɔ ka fɛn min ye ko wɛrɛ bila sen kan. O ti ko wɛrɛ ye, fɛn min ye jamana finitigiw ka ɲɛmaa, n'u ye Musa Tarawele ye, ale bɛ se ka jamana mara cogoya min na. A jirala k'a fɔ k'a ta o don de la sa, san 1969 fo ka taa se san 1991 ma, fɛn min ye jamanadenw kɔni marala fɛn min ye binjeni fanga yɛrɛ de kɔnɔ. O waati kɔnɔna na, maa dɔ bɛ sa ni o tɔgɔ yɛrɛ ye Jean Lacouture. Ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Modibo Keyita ye, fɛn min ye mɛ kalo tile 16 san 1977, ni maa ko fɔlɔ in k'a si to san 62 la sa, Modibo Keyita, Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ, maaw yɛrɛ b'a fɔ ko fɛn min ye malidenw bɛɛ lajɛlen fa, ko o kɔni fatula o waati, ko ka taa o la fo bi, fɛn min ye Modibo Keyita kɔni ye, o ma sɔn. Maa minnu tun bɛ fanga na o waati, u ma sɔn fiyewu u ka se ka Modibo Keyita ka a su kɔni lajɛ. Fɛn kelen min kɔni y'a faga tigitigi, ko o ko kɔni ma se ka dɔn. O de kɔfɛ sa, finitigi ninnu sɔrɔla ka wulikajɔ kɛ tuguni, ka sɔrɔ ka taa Mali arajosoba la, n'u b'a fɔ ko Arajo Mali, ka sɔrɔ ka taa fɔ maaw ɲɛna k'a fɔ ko Modibo Keyita ko a fatula. Nka a jirala k'a fɔ communiqué in yɛrɛ la, a ma fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaa ko a fatula dɛ, ko o y'a jira de k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ kɔrɔ dɔ de fatula. Novembre kalo tile 19 san 1968 ka n'a bila 2018 na, nin ye a san 50 ye. Coup d'état min n'a kɛra Modibo Keyita la, o coup d'état in, an kɔni wulila ka an jɔ ko o de mafilɛ halisa. O de hukumu kosɔn, Modibo Keyita yɛrɛ tun ye jɔn ye, maa min tun ye Mali président fɔlɔ ye? Kunnafonidila, n'o ye Dawuda Tekete ye, ale kumana président Modibo Keyita kan. Amadu Ɲamele de ye ɲininkali kɛ a la. An ka jɛ k'a lamɛn. Kuma lasurunya la, ale de tun ye Mali président fɔlɔ ye. Ale de ye Mali lase indépendance ma, a n'a jɔɲɔgɔn. A kelen tɛ, a n'a jɔɲɔgɔn, mais a ɲɛmɔgɔya tun b'ale de bolo. An bɛ don min na bi, bi tɛnɛn dɔn, o y'a san 50 dafalen ye. Modibo ka fanga, sɔrɔdasiw y'a minɛ la. Bon, u ye coup d'état k'a la. Modibo Keyita tun ye mɔgɔ min ye, n y'a f'i ye cogo min, Mali président fɔlɔ de don. A ye baara min kɛ san 8 kɔnɔ, ale ka fanga firilen san 50 tɛmɛnen kɔ, bon, n tɛna commentaire kɛ. Maliyɛnw bɛɛ bɛ yan nɔ, bɛɛ ɲɛ b'a kɛcogo la. Ale ka fanga kɔnɔna la, a ye mun ye? A y'a ye, a ko jamana si diɲɛ kɔnɔ, i tɛ se ka taa ɲɛ, i tɛ se ka yiriwa n'i ɲinɛ n'i danbe kɔ, n'i ɲinɛ n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔ, n'i y'i yɛrɛ ka kanw an'i ka danbew, n'u y'u kɛ kɔfɛ fɛn ye, i tɛ se ka taa ɲɛ. O de hukumu kɔnɔna la, ale kɛlen ka na fanga la, a ma na fanga la ni marifa ni fɛn ye dɛ. A ye mɔgɔw de la faamuya fo mɔgɔw votera ye ka sɔn a ka président ma. A ye san 8 min kɛ président la, ale tun bɛ baara bɛɛ kɛ ni hakili de ye. A tun ba baaraw boloda de wagatiw kɔnɔ. O wagati ninnu, a ye san 5 ta, a b'a fɔ ma ko plan quinquennal. O kɔnɔna la, a ye baara minnu boloda, n'a y'u waleya, a m'a fɔ dɔrɔn dɛ k'u waleya. Hali bi, n'i ye gafew mafilɛ, gafe minnu bɛ tiɲɛ fɔ dɛ, i b'a ye k'a fɔ a ye ko min kɛ, n'an tun tora ka sira kan, a gɛlɛya min b'an kan bi, o caman, o si tun tɛ k'an kan. A ye mun kɛ o san 5 kɔnɔ, o plan quinquennal ninnu kɔnɔ? A y'a ye fɔlɔ k'a fɔ jamana si, i ka dugu jukɔrɔfɛnw mana kɛ cogo cogo, i se mana kɛ cogo cogo, ni Ala ye fɛn ɲumanw d'i ma cogo cogo, mais n'a ma hakili ɲuman d'i ma, i ka fɛn ɲuman si t'i nafa. O de kɔnɔna la, ale ye baara kɛ hakiliw kan. O baara kɔnɔna la, hakiliw kan, a y'a ye fɔlɔ k'a fɔ an ka dugubaw kɔnɔ, ni kalanso bɛ yɔrɔ min, tubabuw ye kalanso minnu to an ye, fo k'olu yɛlɛma, k'u ba yɛlɛma k'a ɲɛsin an yɛrɛ danbe n'an ka hɔrɔnya ma. O de kɔnɔna la, a ye kalanso dayɛlɛ bɛɛ ye. I ɲɛ bɛ lycée ba fɛn fɛn na Bamakɔ ani an ka jamana kɔnɔna la, a caman y'ale ka baara ye. Wa a y'a ye fana k'a fɔ ko jamanadenw, walasa u ka se ka tɔgɔma nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ, fo siraw ka dilan. An tun bɛ indépendance ta tuma min, sira goudronné, goudron tun bɛ sira min kan Mali la, Soudan, o tun b'a fɔ Soudan, mais a tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Mali. An tun bɛ indépendance ta tuma min, goudron dalen Mali kɔnɔ kilomɛtiri 370, mais ale nana san 6 kɔnɔ, a y'a kɛ kilomɛtiri 1600. Ani a y'a ye k'a fɔ dun ka fa sabatili la, fɛn dɔ bɛ yen nɔ, n'an m'o ɲɛnabɔ, a ka gɛlɛn an ka se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. O de kɔnɔna la, Office du Niger, a y'a bayɛlɛma. Hein, opération riz Mopti a kɛra ale tile la, opération pêche Mopti a kɛra ale tile la, OMBV, bagan maracogo, OPAM, nin bɛɛ y'ale ka laɲini. Hali Énergie du Mali pour que ka courant jɛnsɛn, o bɛɛ kɛra ale tile la. N bɛ min fɔ ka o fara o yɔrɔ kan, u ye fɛn caman fɔ ani tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na. Par exemple, n'i ye Gouina, o biriki fɔlɔ ma da IBK ka premier mandat daminɛ de la. Bon, Gouina, 1966, Modibo ye million Mali wari 312 millions sɔrɔ pour que k'o o baara fɔlɔw daminɛ k'a ma filɛ, a bɛ se ka labɛn cogo min. Gouina, o kɛra 1966. Barrage min bɛ Sotuba, ale a dilanna ale tile de la. Hein, Sélingué barrage, u b'a fɔ ko a danna Musa tile la, mais ale de y'a baara fɔlɔ daminɛ 1967, mais coup d'état kɛra, a ma laban ɲɛna. Senu aéroport, ale de y'a baara fɔlɔ daminɛ, a ye 2 milliards Mali franc malien 2,5 milliards, a y'o wari sɔrɔ ka Senu aéroport baara daminɛ. Coup d'état kɛra, o jɔra. Coup d'état ye min tiɲɛ an ye, n'a fɔra i ye, i tɛ se ka a tɛ se ka baara tun daminɛna 1er janvier 1969. U tun kan ka biriki fɔlɔ da chemin de fer min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Conakry. A kalan, a baara bɛɛ tun kɛra ka ban, ka wari sɔrɔ ka ban. Chinois de tun bɛna baara kɛ. A baara tun bɛ daminɛ mars 69, coup d'état y'a tiɲɛ. Usine dɔ tun bɛna jɔ Sikaso k'an ka sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛma, n'u b'a fɔ ma usine agro industrielle eh agro industrielle, o tun bɛ se Sikaso mars 69, o fana jɔra. Hein, usine Comatex filanan tun bɛna jɔ Buguni, o jɔra. Usine min b'an ka nɛgɛw bayɛlɛma Kita, n'u b'a fɔ ma usine de sidérurgie métallurgie, o tun bɛna jɔ Kita. Nin bɛɛ jɔra coup d'état kosɔn. Chinois de tun bɛna nin baara bɛɛ k'an ye, mais nin bɛɛ jɔra. Alors, an bɛ se ka mun fɔ o la? Coup d'état in, est ce que a ye hɛrɛ de nati Mali ye wa, a ye gɛlɛya de nati? Nin bɛɛ tun bɛ senna Modibo bolo. Bon, a ye nin bɛɛ fana kɛ, a wari fanba bɛɛ bɔra de bolo, a y'a kɛ ni franc malien de. Mais bi, franc CFA b'an bolo, est ce que an sera ka usine kelen jɔ an yɛrɛ ye jamana jamanadenw yɛrɛ tɔgɔ la? Fa bɛɛ ye privé de ye. Hein, bon, nin bɛɛ tun, a tun ye nin bɛɛ labɛn. Et puis k'a da a yɛrɛ ka hɔrɔnya kan, a tun tɛ maga jamana nafolo dɔrɔmɛ kelen, a tɛ maga la. 1966, a ba tun bɛ taa Iji, a n'a kɔrɔmuso. U taatɔ, a ko ko dɔrɔmɛ t'ale bolo, wari t'a bolo k'u dɛmɛ. A dun ba tun ka ko ka gɛlɛn ma ni fɛn bɛɛ ye. A ye lettre sɛbɛn k'a d'a ba ma, k'a ba ka taa di Mali lasigiden min bɛ Arabie Saoudite, Abdul Wahab Dukure, ko ka Mali wari 12,000 k'o juru don a la, mais a k'o di a ba ma, ni kalo sara, a b'a ka wari sara. Modibo y'o kɛ. Alors, fɛn caman min b'a ka hɔrɔnya yira, a ye so 250 jɔ Badalabugu sema la, ka 130 jɔ Joliba sɛnɛkɛlaw ni sentanw ye. Mais a yɛrɛ, hali du kelen tun t'a bolo, so kelen a ma t'a la. A ye nin bɛɛ jɔ k'a di fantanw ma, maliyɛnw ma. Mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o ye, mɔgɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ mɔgɔ sugu min de y'o la. Coup d'état tun bɛ kɛ Modibo la don min, avion 18 de tun bɛ Air Mali bolo. A avion bɛɛ, mɔgɔ minnu tun b'u la boli, a bɛɛ tun ye maliyɛn de ye. Minnu b'a kɔnɔna la, a bɛɛ tun ye maliyɛnw de ye. Dunan kelen tun t'a la coup d'état don, i y'a ye. Bon, o y'a fɔ n ye yɛrɛ, n ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, u ko ma ko hali kɛlɛkɛ avion na min tun b'a bolo, dɔw ko 13 MiG, Rusiw ka kɛlɛkɛ avion ba, dɔw ko 13, dɔw ko 17. Donc ma kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ la. Mais a waati la, mɔgɔ si tun tɛ farinya k'i bin Mali kan, parce que i b'a dɔn an ka armée tun ye min ye. Sɔrɔdasiw tun b'u ka jamana fɛ k'a da jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɛcogo kan. U tun b'u nin fili jamana lakanani kosɔn, parce que jamana ɲɛmɔgɔ tun ye o mɔgɔ de ye. A tun bɛ, a tun tɛ fosi bila jamana ɲɛ. A y'i ban yɛrɛ la, k'i ba ka fɛn bɛɛ la, k'a bɛɛ ɲɛsin jamana ma. Walasa baara minnu kɛra, olu bɛ se ka dɔn, baara minnu kɛra ka ban, olu bɛ se ka dɔn, walasa siraw u bɛ se ka lɔbɛn cogoya min na, maa minnu ni olu kɔni ye an ka sira baarakɛlaw a n'a a